kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila Maraka Fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Malizoom.net lamɛnbagaw aw bisimila ka kunnafoniw kɛnɛ kan kunnafoni bɛna lase aw ma Fanta Sidibe fɛ Maraka Fama ale ma se ka kɛnɛ sɔrɔ bi ka sababu kɛ a bɛ taama kungurunin na. Kunnafoni bakurubaw filɛ. Ministri min sigilen bɛ kunnafonidiw kama Aruna Ture ale ye marché di kunungo ka jabaraniw yɛlɛma ka bɔ télévision analogique la ka na kɛ télévision numérique ye. O baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ kalo 14 kɔnɔna na. Marché in dira mɔgɔ minnu ma o jamakulu tilalen don Mali jamanadenw ani jamanaden wɛrɛw minnu bɛ bɔ kɔkan ka na n'a ye. U bɛ se ka jɛ ka baara in kɛ cogoya min na. Tile 3 kɔnɔna na Madagascar jamanaden dɔw ye taama kɛ ka ɲɛsin an ka jamana faaba ma Bamako yan nɔ walasa u bɛ se ka dɔnniya sɔrɔ cogoya min na Banque Malienne de Solidarité n'o ye BMSSA ye o fɛ u bɛ se ka kɛn yɛrɛ ye cakɛda fitininw ni mangamaniw dɛmɛ cogoya min na. Nin kalanbolo taama ye Madagascar jamanadenw fɛ a kun cɛra kunungo ni ɲɔgɔnnajɛrɛ dɔ ye ɲɔgɔnnajɛrɛ min kɛra u ni comité de BMS mɔgɔw fɛ. Madagascar jamanadenw ka nin taama in kun cɛra kunungo ni ɲɔgɔnnajɛrɛ dɔ ye ɲɔgɔnnajɛrɛ min ni u ni BMS baarakɛlaw y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. Opérateurs et fournisseurs de services de télécommunication des États membres de l'UEMOA olu ka ɲɔgɔnnajɛrɛ 9 daminɛna kunungo a bɛ kuncɛ bi hôtel Laiko de Bamako la. O ɲɔgɔnnajɛrɛ in dayɛlɛna kunungo a kɛra an ka jamana ministriso min sigilen don kunnafonidiw kunna ale ka ciden ka fara espace monétaire cidenw fɛnɛ kan. Au commissaire de l'ONU aux réfugiés HCR n'o ye Filippo Grandi ye ale ye laɲini kɛ kunungo ka ɲɛsin tubabu jamanaw ma k'u ka u bololateliya tungarangew ka tagali labɛnw fɛ jamanaw la jamana minnu y'a yira k'u bɛ se ka taa olu ka jamanaw la. Gambi funankɛni min banana dɛnɛn tɛmɛnenw wolomasiri taba polisilakaw ka mugujugu ci sen fɛ u ka manifestation dɔ sen fɛ manifestation min kɛra walasa ka dan sigi sisijugu minnu bɛ bɔ u ka baarakɛyɔrɔw la ale bɔnɛna ni la kunungo a ka joginindaw sababu la o kɛra sababu ye ka maafatulen dafa 3 la. O kuma fɔra kunu maa fɛ n'o ye u ka responsable du comité de défense de l'environnement ye a kun bɛ yɔrɔ min na. Ni kunnafoni ninnu de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na kunnafoni minnu labɛnna fasɛri jɛkulu maaw fɛ laseri kɛra aw balimamuso Fanta Sidibe fɛ aw ni cɛw ka kulomajɔ la aw k'an bɛɛ don wɛrɛ.